Va. Oui. J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh Mouna. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on peut trouver ça. Ah, on met à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. ESKJ, École de santé Kaladiata, Anna Boulofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limano, doctorate Jamonyese, bien turcolade Madela Koi, Fiau, Fuakasor, Ie Banani Kadon Nakari, Mimiga Sabaga Dangarika, Adamareka Yanamayala, ou Kalaka Bomo Faricolola, ou Eratin, Fiau, Fuakasor, Ie la Colson Master, a Flair Okoro, École de santé Kaladiata, Boulofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas voir Kalabangua. 20 minutes santé para Mayesa, Nimbera de Rebeke, École de santé na Boulofara Chamala, École de santé Kaladiata, on a flecké en Bologigi, formation de qualité, doctorat Siraka, Mimi Segaloka for, Oka Dimson Gafutna Yelenye, Opera de Lebekala, Nilakolso Dagabana Nuna, Ugo Polofaro de Flani, Sigle niveau DEF, technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, Noye niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale, formation au coffre, aide-soignant, Katafara Matronica, Nimbala de l'Edesledo, École de santé Kaladana, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorilla, Aïwa, la Colédéon, Annie la Colédé Zomo, Aya Sefa Jona, Aka la Colédé Inzegere, Yoni Jamaka Chaya, Utogole de Flaon Ber Kalabanguraya, Hôtel Wasulu Kofet de Choi, Walikele Negaduru Bamba, 76 45 85 40, non média 20 80 22 20. Kalan, Complexe scolaire le printemps, Nyamakoro Kuranina, ale daerela ni watina. Demseni ka dabine a kalonani, ale bise ka taa ye. Oye ou ka crèche, maternelle, ale konnana petite section, moyenne section, ani grande section, oube faut ka se den sans flamma. Obela jelen kerefe, ou ka kalanso fana be no e premier cycle Nina oba damine première année ka tabla 5e année na. Mi kango ta fanvela la, français kala me ka kono, anglais kala, ale ni arabu kala. Mi complexe scolaire le printemps yi, adale le no Nyamakoro Kurani na sugu ale masurunana. Dem se nga kalan temenen ko fe, mamunu be sa nulu ba fe ka anglais kala noye anglais yi, ikara dem seni yo, ikara makoro yo, ka damine dem seni munu me 4e année fondamentale la, foga na se makoro ma, kalo woro kalameke ulu kuna anglais la, ya sa tuko mina busika anglais ale foga sika adona kari, o la sa kalo woro kalameke ola, mi complexe scolaire le printemps yi, dem seni ntini ulu betaye tukomi, mobanu ulu fana betaye tukomi, mi balu ku fana yo, o fana busika ta anglais kala ye, complexe scolaire le printemps, Nyamakoro Kurani na sugu kereflala, naba fekata audon togo sebe, ayaw boli jona, walma uka negajurusra ale Congo, 76 74 88 82, walma 76 33 84 72, complexe scolaire le printemps, ale nakunye ya saminye dembauye uluka kubala jidemisaka noya, makoro fanakasaka anglais kala, miye sininye sigiye ka osinsi. Yirimajo atete bugu 759 logements ulu maube se avoko tare sabula minye école franco arabu khalifa alebna na daele yengoni miye demsenye alebsega kalange arabukana kake tuabukana togo sebe sara ote ulu fe kalo mamunu medu ka jardin d'enfant na sa ulu be wakelen sara kalo
école fana no o ye franco arabu kalan ye k'a daminɛ première année la sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 900 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye no o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 900 ye école franco arabu kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛ ko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibondow ye n'o ye château ye o fana bɛ yen yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ yirimajɔ ATT bugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logement maaw ye a ye boli joona a ka taa denw tɔgɔ sɛbɛ sabula tɔgɔ sɛbɛ sara o ye fu ye olu fɛ yen kalo kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na n'a ka di i ye kalo saba fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco arabu kalifa ye ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛ walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50 walima 89 44 38 88 école kalifa franco arabu ale nakun ye aw ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi o banbali ye diinɛ faamuyako ɲuman min ye ka diɲɛ dayɛlɛw ye sabula olu fɛ yen kalan ani denmisɛnw o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ dugutigi ni wari dafara ye passe d'a kan ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛ na tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali warici sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 fu ni fu 11 20 walima 80 fu ni fu 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45. Ntɛnɛ min ye novembre kalo tile 4 ale ye bi ye san 2024 kumaso kɔnɔ yan janiba tɔgɔ la min ye Keba Jalo ye ale bi yan ne ko Keba aw ni balakaw jɔn ta ye jɔn ye aw de t'aw ya aya bon ko maa cɛ a bɛ se k'o fɔ Amara ninnu Keyita ale fana bi yan ka fara ne yɛrɛ kan wulada in na an bɛna n'an da don min na o ye kalantako ye kalan kɔni taara Mali fan caman fɛ bi degun bɛ yɔrɔ dɔw la
Benata mi ye premier ministre ye ale ɲɛbila baaraw kɛ bi Bamako ya Notre Dame na min mana bola ana oda outla kan tulo kan menakakaw fana fɛ denmisɛnninw ka kalanta o fana kɛra ye menaka fan bɛɛ lajɛlen fɛ min y'u ka lycée public la sa baaraw kɔni kɛra gouverneur ale ɲɛna Mali marabolo fana caman na baaraw sera ka daminɛ denmisɛnninw kɔni sera ka taa kalanso la ni waati na i n'a fɔ laɲini kɛra cogo min na i n'a fɔ fana halisa degun minnu bɛ olu dɔw bɛ se ka furakɛ cogo min fo ka taga a nɔgɔya dɔɔni dɔɔni o tɛmɛnen kɔfɛ sa Benenkaw fɛ npogotigi minnu bɛ kɛ camancɛ kalanso la n'a bɛ fɔ ma ko enseignement secondaire k'olu kɔni sɔngɔ bɛna sarali bɛna na b'olu ka kalanko la pewu sabula a yira k'a fɔ ko 100 sarada la Benenkaw fɛ npogotigi 80 o bɛ kalan bila k'a sababuya kɛ musaka ko ye olu ko k'u bɛna musaka b'o la kɔkan kibaruyaw la wɔlɔfɔw fɛ yɛrɛ kofɔ bɛ senna musow kɔni jiginna kare kɔnɔ sa k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya Senegal yɛrɛ ka k'a yɛrɛ ye olu ye o laɲini kɛ min ye halisa Ugandakaw fɛ kalata jaabi min bɔra ye o mankanw o bɛ senna hali bi États-Unis sini ye donba ye don min ni bɛɛ sigilen don k'a kɔnɔ Kamala Harris ale ni Donald Trump républicain contre démocrates amara kalata in kɛrɛfɛ kalata caman fana bɛ yen gouverneurs sigili bɛ a la min ye u ka sɛbɛn dɔw bɛ olu fana tali kalataw bɛ a la fo ka taa se Sénat fana ma ale ni congrès o mɔgɔ caman fana ka mandat banna olu bɛɛ lajɛlen bɛ falen n'o y'a sɔrɔ Trump ale ni Harris bɛ ɲɔgɔn na sira wɛrɛw fana fɛ sa wasadenw fana olu fana ka kalataw bɛ a la an na ɲɛfɔliba kɛ ale ka bi wulada in na farikolo ɲɛnajɛ sɔɔni sisan tɛ walima a daminɛna an ka denmisɛnninw olu ni Senegal kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi final kɛnɛ kan final min n'o ye UEFA ye a jɛkulu fila bɛ kɔni qualifié ka taa Coupe d'Afrique san wɛrɛ ta la denmisɛnnin minnu si ma san 17 sɔrɔ nin y'an ka kuma la belebelew ye sɔɔni san an bɛna o walawala aw ye. An b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn aw ka jani sugandili la kibaruya teliman bɛ yen k'a ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ maa minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔ ani Mali dugubaw kɔnɔ k'aw ka sentiri siri mobili sentiri i bɛ kɔ o i bɛ ɲɛ o i ka sentiri siri sabula ko Bamakɔ ta yɛrɛ nin waati in na a baara bɛna bonya kosɛbɛ yɔrɔ 8 bɛ Bamakɔ kɔnɔna na min ye sentiri siri ye a bɛna lakɔlɔsili bɛna kɛ k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se kanɲɛ 14 ma ko maa minnu bɛ tɛmɛ olu sirabaw fɛ sa Bamakɔ yɛrɛ dugu kɔnɔna bi olu k'u jija u ka mobiliw sentiri ka kɛ o la ayiwa u bɛna anw sɛgɛn dɛ anw taxitigiw n'anw mobili kolontigiw ani anw minnu bɛ an ka mobili ye au revoir ye an bɛna sɛgɛn nin ko in na dɛ sentiri t'an na o sentiri t'an na dɛ fo n'u y'an mago to dɛ keba dɔgɔnin ye sentiri bɛɛ tigɛ k'a kɛ jurufile juru ye an b'o sɔrɔ cogo di sisan sa an yɛrɛ ka dugu mobili ɲuman man ca kosɛbɛ nka o kɛrɛfɛ ko sentiri siri a baara a contrôler bɛ daminɛ nin kalo in tile 4 o tɛ biya ka taa bila tile 8 na a bɛ kɛ yɔrɔ 8 na Bamakɔ kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 8 mana tɛmɛ ni miniti 30 ka taa se a kanɲɛ 14 ma ko a kɛ kun ye yaasa maaw ka sentiri siri kɛ u taabolo ye lafaamuyaliw bɛna na k'a la kosɛbɛ nka ni maa min kɔni ma sentiri siri n'i minɛna digitalisation de bɛ 1000 ci walima u bɛ quittance d'i ma n'o ye trésor ka papier i b'a sara u b'o d'i ma 1000 don visite technique n'o ci ka mobili la n'o papier ci ka mobili la o ye 3000 ye assurance n'o fana ta la o fana ye 3000 ye donc ko k'o da mɔgɔw tulo kan min ye maaninfinw n'u bolominɛw la kɔlɔsili duguba kɔnɔna na ne kɔni bolo dɛ u ka sensibilisation ba kɛ nin na chauffeur ka tɔnw bɛ yen mobili bolilaw ka tɔnw bɛ yen jɛkuluw caman bɛ jamana kɔnɔ u ka se olu ma u ka f'u ka mɔgɔw na k'u ka tɔndenw la sensibiliser la kosɛbɛ o la o b'a application a nɔgɔya anw fantanw tɛ circulation fɛnw caman sɔsɔ koyi sɔsɔbaw ye faamaw de bɛɛ b'o kalama faamaw de bɛ fɛn caman sɔsɔ sira kan olu de bɛ na sansantere fɛ ni fɛn bɛ rouge la olu de bɛ tɛmɛ an bɛ taa min fɔ olu bɛ segin o fɛ yɔrɔ a caman ye olu de ye an ka hakili t'o la an bɛ segin ka na kalantako la bi kun ye kalanta ye n'o ye san 2024 san 2025 kalanta yaasa ka se ka kɛ ka ɲɛ sa premier ministre Shogel ale ko ɲinan kɔni
k'an tɛna ekɔlidenw dilan ekɔliden minnu bɛna taa kɛ fonctionnaires ye dɛ premier ministre y'o fɔ bi Notre Dame kɔnɔna na Choguel Kokala Mayiga a n'a ka gouvernement maa caman u taara Bamakɔ Notre Dame na sa kalanta in na ka taa baara bɛɛ lajɛlen kurumo karili kɛ min ye Mama Fale minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na délégation spéciale ɲɛma ka taa fara gouverneur kan min ye an yɛrɛ kɔrɔmusoba ye n'o ye Mamu Jalo ye n'a bɛ Jirilakaw ka sigi la sa sigida 6nan o maire olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ka premier ministre ale kunbɛn o kɔfɛ sa Notre Dame yɛrɛ kalandenw olu yɛrɛ bɔra sa pionneaux ka fara u kan u ka sɔrɔ ka min ye an ka faso jɔnjɔn k'o da waati min na sa premier ministre kɔni na a nɔfɛmaw ye sigiyɔrɔ sɔrɔ classe dɔ kɔnɔ u ko min ma ko leçon modèle ɲinan san kalan leçon fɔlɔ ko o kɛlen no sa maaw ka se ka hakilina sɔrɔ ka baara dayɛlɛ i yɛrɛ ye n'a bɛ fɔ ma ko entrepreneuriat denmisɛnninw o kalan kɛra u kunna 11e année classe dɔ kɔnɔ Notre Dame na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa min y'o kalansen kɛ bi sɔgɔmada in na Notre Dame na sa o ye u ka kalanso yɛrɛ a ɲɛmaa dɔ ye n'o ye école karamɔgɔ dɔ ye bayɛlɛmali ni hakilina jagabɔ kuraw o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara in ye a kɛkun ye denmisɛnnin n'i donna kalan na i kana bili kunna fiyewu k'a fɔ ko ni école ma ɲɛ k'e tɛ se ka fɛn wɛrɛ ɲɛ i yɛrɛ ye miirina ka k'i la fɛɛrɛ ka k'i bolo bolomaminɛ yɔrɔ i ka se ka o dilan k'o sigi sen fɛ i sen fɛ tuma min na i bɛ kalan na min ye ministre min bɛ yen n'o bɛ baara ni baara dege ministre so kunna n'o ye Aminata Traoré ye n'ale bɛ Bagayolakaw ka sigi la ale kɔni ye kalansen minnu bɛ kɛ entrepreneuriat yɛrɛ ka sa a y'o gafe dɔ ta ka di docteur Amadou Sisa Vane ma n'ale ye école ministre ye a b'a fɔ min ma nanzarakan na ko module de formation ale ni programme o fana dɔ dira fanga ɲɛma ma n'o ye premier ministre ye ale fana ye dɔ di écoleso ninnu mɔgɔ ninnu ma ɲinan san in kɔnɔna na sa ko kalan bɛna na sinsin o kan yaasa denmisɛnw k'a dɔn k'a fɔ n'i ma dɔ ɲɛ i na dɔ ɲɛ ni ma projet te pro ɲɛ ou bien ni min mana pro ka di ma man ka tila i la dɛ an kun t'o de fɔ ɔhɔ sisan ko ekɔli kalaninfin jɛ in an kun bɛ min dɔn k'a tɛna ko ye tuguni dɛ kalan min b'i mago ɲɛ kalan min b'i ka siniɲɛsigi kɛ i yɛrɛ bɛ se ka hakili jagabɔ ka se ka fɛn sɔrɔ min na ko ɲɛmaaw b'a fɛ ka kalan sigi o sen kan n'o tɛ ko dɔ kɛra ten koyi san o san géographie min ye science naturelle ye ka taa se physique chimie technologie histoire de la France ninnu min ye Napoléon Bonaparte ka taa se ninnu ma an na kun bɛ jɔsew kalan ten sa k'a dɔn k'a fɔ ko an yɛrɛ bɔra min an bɛ taa min an ye jumɛn ye yaasa sa min ye science o bakun ka sa philosophie ba ninnu ni ala i jɔn ka n da de ndenga ni Victor Hugo ka livre bi ɲɔgɔnna sɔgɔmada in na i jɔn ka n da de fɔlɔ ko nin kɛkun ye denmisɛnw k'a dɔn k'a fɔ bi bɛ sini bɛ kalanko ta nasira fɛ premier ministre ale ye foli kɛ jamanakuntigi ye o min ye wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ ko fo kalan ka se ka sigi sen kan koyi degun n'a ta bɛɛ sanji ye tiɲɛni kɛ cogo o cogo min ye général d'armée Assimi Goïta ye a majamuna bi kosɛbɛ yɔrɔ caman sabula ale ka kuntilenna n'a ka miirina a fɔra ko baara kɛra n'o ye premier ministre ale yɛrɛ ko ten o de la sa ale yɛrɛ ye ministrew fara ɲɔgɔn kan koyi an bɛ fɛn o fɛn na bi an k'an jija jamanakuntigi kuntilenna in ka labato koyi kalan ale ni ji n'a ta bɛɛ a ye musaka minnu di ani baara minnu kɛra an k'olu sigi sen kan a ko min ye école karamɔgɔw ye ko k'u fo koyi maa maa sen bɛ école ko la ko nka ko foli belebeleba ko k'o kɛ maîtres ye olu minnu sɔnna nin waati in na école ta ka se ka sigi sen kan k'u ka degun caman bila kɛrɛfɛ min ye u ka laɲiniw ye k'olu sonsori fɔlɔ yaasa denmisɛnw olu ka se ka waatinin kɛ kalan na premier ministre ko jamana kɔnɔna na bi ko ni bɛɛ lajɛlen y'i se ni damayira kɛ min ye jamana ye k'a bɛ taa ɲɛ a ko k'a bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ko wa ko kalan taara yan cogo min wa min ye Mali kɔnɔna na académie Amara o y'a fɛn sugu jumɛn ye ko o 26 de bɛ Mali kɔnɔ dɛ académie inspection ninnu de kɛra académie yan a y'olu nansara tɔgɔ yɛlɛma fana tugun anw b'a wele inspection n'a fɔra k'olu bɛna école la kɔni o don kɔni bɛɛ bi jɔ ka n da de n kana na kungo wɛrɛ se n yɛrɛ ma sinon ni inspecteur kun bɛ na o kuma anw bokoro wuli k'anw ka taa kɔfɛ k'an ka n'an bolo kɔrɔ ta dɛ ko hali n'an b'a dɔn k'an ka n'an bolo kɔrɔ ko parce que n'an filila olu ka monsieur fana ka noteli don de kun y'o ye donc anw minnu ti foyi dɔn n'anw ye u b'anw bila ka taa Falibuguninkaw fɛ yen monsieur hali n'i tɛgɛ kɔrɔ ta monsieur t'i lajɛ a yɛrɛ b'a ka mɔgɔw labɛn minnu bɛ se ka fɛnw kɛ mais a kun ka di min na an ka wagati la a kun ka di min na maître yɛrɛ kun dalen d'u yɛrɛ la classe la denw tun bɛ to u sigiyɔrɔw la u
u tun bɛ mɔgɔw sari a kɔni tun bɛ fɔ aw ɲɛna ko bi ye misi ka inspection ye o kɔni tun bɛ fɔ aw ye maa yɛrɛ b'aw labɛn de k'aw cɛsiri n'i b'a dɔn mais a leçon ka teli dɛ miniti 30 don u bɛ na ni direction mɔgɔ bɛɛ aw ka classe kɔnɔ sa ani maître minnu bɛ yen bɛɛ bɛ na aw ka classe kɔnɔ ne bɛ cololi kɛ u bɛ se k'a fɔ de nin cɛ in bɛ nin classe de kɔnɔ an b'a ye cours kɔnɔ don o don école de ka di wala ye école vraiment école ka di tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n'an bɔra yen Amara an bɛ taa Menaka Sidi Khalil Aïdara n'an b'a fɔ ma papa ale de ye directeur de l'académie ye kabini san daminɛ in na ji woyo ni ji fɛnw bɛɛ lajɛlen na Sidi Khalil ale kɔni y'i cɛsiri k'i timinanja koyi ko ni école kɔni ɲɛmaaw ko don o don ko école ta bi kɛ ko ale ka Menaka tɛna na to kɔ a dun y'a kɛ ten dɛ Menaka bi kalan a taara i n'a fɔ a taara Mali fantɔw la cogo min na Sidi Khalil ko denmisɛnnin minnu bɛ Menaka u bɛɛ lajɛlen sera ka na koyi u ka lycée public min bɛ yen sa u taara yen kɔnɔna na min ye gouverneur ye n'o o ye u ka gouverneur ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye ka taa se ale ma sa min ye u ka Menaka maa falenbaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kalanta in ye ɲinanta ko a baara kɛcogo ko a ɲɛna kosɛbɛ sabula Menakakaw yɛrɛ kun ka laɲini ye min ye o de kun ye kalan ka se ka ta directeur ni o ye Sidi Khalil ye papa ale yɛrɛ kɔni ye wuli ka jɔ kɛ ka ekɔliso ninnu fura ni baaraw kɛ u ka baba kuma na ale fana y'i cɛsiri min ye colonel major Amadou Kamara ye n'o ye gouverneur ye ale taara lycée public de kɔnɔna na bisa Menakakaw fɛ yen yaasa kalanta ye baara bɛ se ka kɛ cogo min na leçon modèle an y'a fɔ a ɲɛna cogo min entrepreneuriat a ye tali ko la ko ye 9e année kalandenw u y'olu ka classe u y'o de ta ka taa baara in kɛ ale kɔnɔna na gouverneur ye nisɔndiyara kosɛbɛ sabula dɛmɛbaa jɛkulu minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati in na u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ ka ɲi min ye donbolo o kɛra denmisɛnnin dɔw ye olu UNICEF maaw fɛ yaasa cogo min na olu bɛ se ka kalantaminɛnw sɔrɔ cogo min na wa min ye papa ye n'o o ye Sidi Khalil ye a ko ɲinan ko école talen min filɛ nin ye Menaka bɛna na fɛn kɛ a ma deli ka min ɲɔgɔnna kɛ écoledenw ni école karamɔgɔw ale yɛrɛ min ye DAE ye don o don su ni tile u na wuli ka jɔ kɛ yaasa kalan sanuman kalan ɲɛnɛma u bɛ se ka kɛ cogo min na papa ko ko olu ye degun o degun sɔrɔ ɲinan ko o kɔni k'an k'an sigi k'u filɛ dɔrɔn ninnu bɛ 100% kɛ o an bɛ Menakakaw fo an yɛrɛ terikɛ bɛ yen n'o ye Boyina Babi ye an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn a fana ye osé lutter dɔ ye la lutte continue toujours n'an bɔra yen énergie du Mali ko Burɛmukaw tun ko k'a ko to olu ma k'olu n'u bolo fara ɲɔgɔn kan sa ko ka énergie ko ka taji k'a la énergie ɲɛmaaw ko ayi ko olu yɛrɛ bɛ taji kɛ a la min ye Bankasi fana ye u y'a yira sa k'a fɔ ko Bankasikaw fɛ yen taji suɲɛ de bɛ yen taji kɛra cogo o cogo ko maaw b'a suɲɛ Bankasi wa nin waati in na fana min ye zonw ye u y'olu ni taji suɲɛnaw caman minɛ Bankasikaw fɛ yen dɔw yɛrɛ bilalen don mandat de dépôt la nin waati in na koro fana a y'a yira sa k'a fɔ ko yen fana k'u sera ka taji di bi degun min yɛrɛ b'u kan o ye basigibaliya min bɛ an ka jamana kɔnɔ énergie maaw ko olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri n'o tɔni bɛ sigi n'o bɛ senna nin waati in na u tɛna na fɛn b'o la taji ko gɛlɛyara cogo o cogo u tɛna na to dugudenw olu kɔni ka jɛ ka taji san k'a fɔ ko u b'o bila olu nɔ na min ye lakanabaaw u b'u se mun kɛ u ye u na se k'u bolo fara ɲɔgɔn kan sa yaasa min ye taji ale bɛ se ka sɔrɔ cogo min na fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ Orange Mali ale n'a ka baarakɛla minnu karilen don ɲɔgɔn na an y'a yira u la k'a fɔ ko dɔw olu tun bɛ baara la hali bi nka dɔgɔkun tɛmɛnen u y'olu fana maa 67 u y'olu fana gɛn k'a fɔ ko olu fana ka baara jɔ pewu maa 150 maa si t'a la bi min bɛ baara la Orange la k'a sɔrɔ min ye octobre kalo tɛmɛnen tile 28 o dɔgɔkun kelen tɛ bi wa énergie min ye Orange ye a kun welennen don bɔgɔ jeninen kan koyi a taara delili kɛ ko k'o bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'o bila décembre kalo la waati min na maaw hakilila tigɛlen don k'a fɔ ko u bɛ baara la u y'u wele kelen kelen maa 61 k'u ka baara bila k'u ka taa ka bɔ yen min ye bureau de placement min bɛ u ka baara kɛ o de ye cira u tulo kan denmisɛn ninnu kɔni u sigilen don sa ka kiiri tigilamaw filɛ u sigilen don ka jamana ɲɛmaaw filɛ u sigilen don ka Orange filɛ a bɛ ka dagabana ko min kɛ kiiri nata in n'o ye décembre kalo tile 2 in ye labɛn kuraw b'u bolo sabula u y'a dɔn k'a fɔ olu tun bɛ k'u da de u tun bɛ k'u masumaya
ko minnu bɛ kɛ ni orange yɛrɛ bɛ k'olu kɛ maaw la e ko da tɛna don a dɔw la k'a ɲɛfɔ an ɲɛna de an b'a la ni ko ma kɛ côté dɔn koyi o ye orange ye n'an bɔra yen an bɛ taa yanfoyilakaw fɛ yen yanfoyila ale marabolo la min ye sanubɔyɔrɔ dɔ bɛ yen a bɛ fɔ o ma sa ko waraba mining ale ni fabula gold maaw olu kɔni ye tile kɛmɛ préavis de grève tile 120 120 heures o tɛ a heure 120 120 heures baarabila k'u bɛna n'o kɛ k'a daminɛ lundi le 18 la ko fo vendredi le 22 novembre u ka laɲiniw la belebeleba ye min ye o ye k'a yira sa k'a fɔ ko u ka gratification ko o ma sara min ye 13e mois ye o ma sara u ka cotisation n'u ka INPS o ma sara minnu bɛ AMO la olu m'o sɔrɔ allocation denmisɛnninw ta o fana ma kɛ ko u y'a laɲini sa san kɔnɔna na min ye u ka kimɛli min bɛ n'a fɔ ma ko évaluation annuelle o bɛ se ka kɛ cogo min na u y'a yira fana k'a fɔ ko ka fɛɛrɛ sigi sa min ye olu yɛrɛ ye u bɛ se ka taa ni ka seginw kɛ cogo min na an'u ka reclassement catégorie kow la fɛɛrɛ ka sigi fana u ka prime n'o ye prime de risque ye ani prime de zone olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara u ye cogo min na u yɛrɛ ka rendement n'u ye rendement kɛ u kan ka min sɔrɔ u ka fana ka sara u ye prime min fana bɛ yen n'o bɛ jɔyɔrɔ ko k'o fɔ ani superviseur ni chef d'équipe ko k'o bɛɛ lajɛlen lajɛ min ye baarakɛla 6 ye n'olu bɛ waraba mining la olu kɔni ka convention ko olu fana kun gɛlɛyalen don nin bɛɛ lajɛlen sa ko ka ni majɛw bɛɛ lajɛlen tile yaasa u bɛ se ka baara kɛ cogo min na sanu a bɛ tile 5 ma han heure 120 in tile 5 don n'an bɔra yen an bɛ to ale yanfoyila kelen kɔnɔna na an bɛ taa Dezo la Dezo min ye Saka Jakite ale ye degun min sɔrɔ baara la n'o ye sanubɔ baara ye an ka jɛ k'ale lamɛn yani an ka Mariam Jakite sɔrɔ. Saka Jakite ne ye densolaka ye yan n sigilen don yan an ye sɛnɛkɛla ye. Denso kɔnɔ ba dɔ de bɛ yan nɔ i bɛ se ka dɔ fɔ an ye ba in nafa kan wa. Bon question in diyara n ye kosɛbɛ parce que ba in nafa tɛ se ka fɔ ka ban munna an wolola k'a sɔrɔ an ka dugu sigilen don lɛ ma lɛ sɛnɛ de ma bada la ka taa ani mɔni ani ka fara sɛnɛ kan donc n'a fɔra ko o baji nafa ka fɔ ka ban a tɛ ban quoi parce que baji yɛrɛ fɔlɔ de ye source ye min bɛ se ka an ka sɛnɛfɛnw lamɔ ka ɲa k'a d'an ma i yɛrɛ ɲɛ bɛ i n'a fɔ muso bɛ faniko la cogo min na bon an b'an ka besoin ninnu bɛɛ kɛ baji in na an bɛ mɔni k'a la an bɛ sɛnɛ kɛ ba kɔnɔna na. Ne ko ba in a bɛ ka tiɲɛ mun fɛ a yɛrɛ ka fɔ la chinois i bɛ se ka i da don a tiɲɛni ko la ka dɔɔni ɲɛfɔ an ye. Awɔ n bɛ se ka n da don tiɲɛni ko na ka dɔɔni fɔ parce que chinois n'u ka baara u bɛ ka baara kɛ minɛn min b'u bolo n'u nana ka na an ka baara lɛ tiɲɛ nin cogo la k'an ka ba kɔnɔna tiɲɛ nin cogo la a bɛna kɛ sababu ye a bɛ daminɛ anw ɲɛna mais hali mɔgɔ minnu bɛ na anw kɔfɛ u si tɛna se ka sɛnɛkɛyɔrɔ sɔrɔ u si tɛna se ka mɔnikɛyɔrɔ sɔrɔ jiko gɛlɛya bɛ don dugu kɔnɔ donc a kow ka ca a kɔlɔlɔ ka bon kojuguya. Mun de nana ni nin chinois ko in yɛrɛ ye a ka dugu kɔnɔ. Bon nin chinois ko in nali an fɛ yan a bɛ san 3 bɔ bi monsieur société dɔ nana an fɛ yan n'a directeur ye Umaru Jawo ye donc a yira n na k'a fɔ ale ta ye yan permis ye k'a bɛna na ni mini ye an fɛ yan donc ko ani an bɛna na kuma mais o kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ o kuma kɔnɔna na a ko an ma ko jamana bɛ embargo kɔnɔ k'a ka minɛnw bloquelen don Abidjan port la ko n'olu nana a bɛna na an bɛna sigi ka kuma mais an y'a ye o sigi ka kuma an bɛ k'o kɔnɔ don dɔ la an nana ye tilegan fɛ 1 heure pile k'an to an ka sɛnɛkɛyɔrɔw n'an ka baarayɔrɔ gɛrɛw la mansiw nana cun an ka dugu kɔnɔ an bɛɛ kɔfɛ u ma mɔgɔ ɲininka u ma foyi kɛ u nana cun lɛ kɔnɔna na yan fo ba yɛrɛ kɔnɔ donc ka jigin baw sen donc an b'u ye waati min na ka mɔgɔw mobiliser ka na u nɔfɛ k'a sɔrɔ o y'a sɔrɔ u ye jigin caman sen donc an yɛrɛ obligé la ka mɔgɔw mobiliser jeunes ni dugukɔnɔmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan ka taa u gɛn k'u bɔ yen donc k'a sɔrɔ u ye fɛn dɔw essayement dɔw yɛrɛ ko an ma o ma sɔn k'olu yira an na
u taala n'o ye ten an kɔni sera k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ani mɔgɔ ɲumanw k'a fɔ u ka jigan nin datugu u ye jigan nin datugu mɛ u ma kɛ jigan nin kɔlɔlɔ bannen i y'a faamuya. ne ko a ko in a nana cogoyaw kan est ce que aw ka duguladen dɔw olu nɔ bɛ ko in na wa. Bon an bɛ se k'a fɔ an ka duguladen dɔw nɔ bɛ ko in na munna parce que a ye an hakili suɲɛ ni miniko kuma ye an t'a dɔn ko chinois baara yirinama ni karasɛrilamaw de don an do kalama a ye an hakilina suɲɛ ni miniko kuma de. minnu b'aw ka dugu kɔnɔ minnu ka kan aw ka dugu décision ni fɛnw ta a daminɛ dugutigi la ka se maires ani préfets ka lasigidenw b'aw ka dugu kɔnɔ ne ko olu impliquelen bɛ ko in na wa sabula a y'aw ka ba de tiɲɛ aw ka ba de bɛ ka tiɲɛ ani aw ka dugu yɛrɛ sigili o de menacelen don olu bɛ dɔ kalama ko in na wa. Oui, olu bɛ dɔ kalama ko in na parce que de fait que le monsieur Umaru Diaw a nana k'a fɔ k'a bɛna mine sigi o tun diyara bɛɛ ye a diyara dugutigi ye dugutigi yɛrɛ ye an bɛɛ lajɛ ka kuma in fɔ ko mine bɛna na o diyara an ye mais kana ye hakilina dɔ dogolen don arrière pensée wɛrɛ bɛ Umaru Diaw la n'o ye chinois baara ye an tun t'o kalama mais an nana ye baara nin kɔnɔ ni hali ni an ka autorité mɔgɔw bɛ na an fɛ yan u bɛ na olu ka Umaru Diaw ka fɛn promotion de kan ye k'a fɔ aw ka sɔn n'aw sɔnna u bɛ na n'o ye réseau ye ni baara min ka di aw ka dugu kɔnɔ u bɛ n'o kɛ maire fana même chose donc u tɛ ka a ɲini k'an défend mais u bɛ k'a ɲini k'u ka Umaru Diaw ka promotion de kɛ pour que chinois ka se ka don an ka dugu kɔnɔ u b'a yira n na k'a fɔ u dɔn bɛ ko in na. aw minnu ye sifinnakaw ye a ye fara ɲɔgɔnkan jumɛn de kɛ walasa ka nin ko in bali. ala an ye fara ɲɔgɔnkan min kɛ pour que ka se ka ko in bali o ye ka wele bila an ka lamini dugu bɛɛ lajɛlen ma commune dugutigiw ni a jeunes bɛɛ lajɛlen ma ka ɲɔgɔn ye kɛ pour que an ka se ka ko in bali parce que an tɛ chinois baara fɛ wasolon bɛɛ yɛrɛ bɛnnen don kan an tɛ chinois baara fɛ hali ni y'a ye an ka 12 communes sigila a sigila o kan de kan pour que ka se ka chinois baara ninnu bali k'an ka baw lakana k'an ka sɛnɛkɛyɔrɔw lakana k'a tanga ka bɔ nin wale cɛjugu ninnu ma. Welewelemada jumɛn b'i fɛ. Welewelemada min bɛ ne bolo k'a lase jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a damina an ka autorité dɔgɔmanin na yan fɔlɔ fo ka taa se fo Kuluba Asimi yɛrɛ fɛ yen an b'a ɲini u fɛ u k'a kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kama Ala kama kira kama u k'a kɛ jamana yɛrɛ ka lakana kama ani jamanadenw yɛrɛ ka lakana kama u ka an dɛmɛ ka nin daga in wuli k'a bɔ an da la an tɛ chinois baara fɛ bɛɛ b'a dɔn Mali sigilen don mine ma bi mais nin mine sugu tɛ nin tɛ mine ye nin ye cracheur miniw ni chinois yirinin de ye u bɛ fɛ ka na an ka dugu cɛn n'u bɔra yɔrɔ o yɔrɔ la ni hali san 300 yiri ni bin tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ a sanfɛ an b'a ɲini u fɛ Ala n'a kira kama u ka hakilina min bɛ ka u bolo ka ɲɛsin jamana ma u k'a kɛ o kama u ka na u k'an dɛmɛ ka nin daga in wuli ka bɔ an da la. kuma kuncɛ kuma jumɛn bɛ fɛ. kuma kunfɛ kuma min bɛ ne fɛ k'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna o ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen ye k'a ɲɛsin jamana autoritéw ma an b'u fo u ka an kɔni sigilen don u ka dɛmɛ kɔnɔni na u k'an dɛmɛ toujours mɔgɔ minnu balima minnu fana bɛ k'an dɛmɛ dugu gɛrɛw la u k'u cɛsiri u ka continuer dɛmɛ fɛ 12 communes k'a jija k'i cɛsiri u ka continuer dɛmɛ fɛ que la lutte continue an yɛrɛ fana ni an mobiliselen don ka baara in bali position o position na an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka baara in ka pour que k'a bali k'a dagajugu wuli k'a bɔ an da la n bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Ayiwa halisa an bɛ to dezo kɔnɔna na sabula an y'a yira la k'a fɔ sanubɔyɔrɔ in a kuma cayara minnu yɛrɛ ta ye société ye n'Ala sɔnna ma an bɛna olu fana ka kumakan sɔrɔ don nataw la ɲɛfɔli dɔw kɛra u fana fɛ an bɛna o sɔrɔ nka yan'o cɛ Mariam Jakite ale ye muso ye min bɛ dezo la ale fana ye gɛlɛya sɔrɔ ko in na Amaraka tagali la a y'i fasa ja ko f'a ka kuma de dɛ an k'a lamɛn. Ne ba i tɔgɔ ani jamu ani ka baara. Ne tɔgɔ Mariam Jakite. Dezo kura Marina ne ye n cɛ bara yan an ye baara min na an ye nakɔ sɛnɛ la an ye sɛnɛ la n'a ka fɔ k'an ye baara min na ko kɔnɔ ji tiɲɛ an ye a kɔlɔlɔ man d'an na a man d'an kɔ la an ye bɛn an kɔrɔ la an bɛ sini ɲɛsigi k'an kɔ ɲɛsigi an de b'o la an tɛ se k'a fɔ ko ka ji tiɲɛ kɔba k'an kɔ la nɔgɔ an b'o de fɛ bon an t'a fɛ ka ji tiɲɛ k'an kɔ la nɔgɔ
sini ka di bi man di sini ka di bi ka di sini man di. I bɛ mun de kɛ aw bɛ mun ni mun de kɛ baji in na. An bɛ fini ko an b'a ji ta ka tibili kɛ an b'a ko bɛɛ k'a la an ko bɛɛ de bɛ baji nin ni baji nin cayara an bɛɛ bɛ sa an tiyara pewu. Sanuko in e bɛ mun de fɔ ka fara minnu kumara olu ta kan. Ne bɛ min fɔ ka lamɛn ta kan min ye ne ɲɛ kuma na ne wo kɔ ne kɔ ne ɲɛmɔgɔ Ibrahima nin fɔ ne le wo kɔ parce que nin bara tiɲɛ seniko nin nin tɛ foyi seniko nin bɛɛ ban adamadenya tɛna ban min y'an sen fɛ an b'an miiri o la an ni kɔrɔla an sen fɛ la an b'an miiri o la. Welewelema kanda jumɛn b'i fɛ k'a lase an ka jamana sariya mɔgɔw ma. Min bɛ ne fɛ ka di sariya mɔgɔw ma a y'i miiri k'i sabari ka ji nin to an ɲɛ ala kama kila kama o ka di an ɲɛ parce que an ko bɛɛ de ji nin an ɲɛ lɛda la kɔlɔn t'an fɛ foyi t'an fɛ an ko bɛɛ de nin an ko bɛɛ de ji nin an y'a fɛ o rɔ ka nin to an ɲɛ an y'a an mako k'a la ni nin tiɲɛra an tiɲalen. Ayiwa ka kɛ ni ko kelen ye halibi dezo kura ani dezo kɔnɔna na sa an b'a yira o la k'a fɔ maa minnu kɔni ni convocation dira u ma an ka maa min bɛ kalanakaw fɛ yen ko u bɛ gendarmerie la kalanna k'u ka audition bɛ ka taa yen u bɛ k'u ka ɲininkaliw kɛ n'ala sɔnna ma ni min bɔr'o la société tigiw fana ale ni dugu ɲɛmaaw olu fana kumakanw n'an sera ka olu sɔrɔ an ka cɛ min bɛ kɛnɛ kan yen n'o ye Mohamed Kone ale kɔni bɛ k'i cɛsiri yaasa a ka se ka kumakanw sɔrɔ yaasa baara a bɛ se ka dafa cogo min bɛɛ lajɛlen hakilina a bɛ se ka tɛmɛ a ko kɔnɔna na cogo min na an b'a yɛrɛ fo a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la min ye kalanna a n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na yanfoyilakaw k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn min ye bayankaw ye an b'olu fana fo. Politiki ko nasira fɛ sa CPAS ale dayɛlɛlen don CDM kɔnɔna na ni maa minnu b'a fɛ ka don a la sa olu bɛ taa tɛgɛnɔbila kɛ a yirala sa k'a fɔ ko min ye muso jɛkulu dɔ bɛ yen n'o bɛ Burukasumbugukaw fɛ yen yiriwajɔli ko hukumu kɔnɔna na ale ni denmisɛnninw ka kalanko ani ɲɔgɔn kafoli ɲɔgɔn kan sa o muso olu ka ɲɛmaaba n'o ye Madina Kuyate n'ale bɛ Jayilakaw ka sigi la ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko CPAS n'o ye ASD peuple ye olu kɔni farala olu kan sɛbɛn min bɛ n'a bɛ fɔ ma ko charte n'o ye lakodɔnni sɛbɛn ye sa olu kɔni taara ka t'u tɛgɛnɔ bila o la CDM ale jabala la CDM ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye tɔnjɛkulu n'i b'a fɛ ka don CPAS kɔni na sa i bɛ se olu ma min ye charte min bɛ u bolo i bɛna o tɛgɛnɔ bila i ka tɔnjɛkulu o bɛ don a la yaasa a bɛ se cogo min na ka fara ɲɔgɔn kan ka baarabaw kɛ Burkina Faso Mali Niger o jamana sabaw denw kɔni olu kɔni a dayɛlɛlen don olu ye farafina denw fana bɛɛ lajɛlen a dayɛlɛlen don olu fana ni minnu b'a fɛ o sen ka ye a ko la baara ninnu bɛɛ lajɛlen sa tangara ale n'a ka cɛ don CDM kɔnɔna ka taa se Yunus Sumarew ma ale ni Jeremy Dolo ninnu olu b'a ko kunna don o don ni maa b'a fɛ ka fara o kan sa i bɛ taa CDM jabala la min ye charte ye i bɛ o tɛgɛnɔ bila i ka doni ni ka sɛbɛn tɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ ka d'i ma kɔkan kibaruyaw yan'an ka taa o la Amaramite fan fɛ yaasa ka se ka majan dɔ tɛmɛ. Yirimajɔ Atetebugu 759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko taare sabula min ye école franco arabu kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛn sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo école fana n'o o ye franco arabu kalan ye k'a daminɛ première année la sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 900 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye n'o o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 900 ye école franco arabu kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛ ko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la
min ye jibo n'o ye sato ye o fana bɛ yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ yirimajɔ ATT-bugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logement maaw ye a ye boli joona a ka taa denw tɔgɔ sɛbɛn sabula tɔgɔ sɛbɛn sara o ye fu ye olu fɛ yen kalo kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na n'a ka di i ye kalo saba fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco arabu kalifa ye ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛn walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50 walima 89 44 38 88 école kalifa franco arabu ale nakun ye aw ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi o banbali ye diinɛ faamuyako ɲuman min ye ka diɲɛ dayɛlɛw ye sabula olu fɛ kalan ani denmisɛnw o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ. an bɛ taa kɔkan kibaruyaw olu kɛnɛ kan nin waati in na an b'o daminɛ ni laginɛkaw fɛ yen laginɛ olu ka wolomasiri tabaw ka san 66 ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na sa min y'u ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye ni o ye Amara ye ale bɔra k'a dantigɛ koyi a ko min ye Mali ye ale ni Burkina ni Niger ni jamana wɛrɛw n'o ye Senegal n'u fɛnw ye k'u hakilila tigɛ ko maa si tɛna t'i bɔlɔ turu Ginekaw fɛ yen k'a fɔ k'i bɛ bamaja wale ni ninjuga wale ta ka ɲɛsin u ma ko wa fana ko ka olu kɔni to fanga la ko jamanaw bɛɛ lajɛlen ka bila u kunna k'a fɔ ko maa tɛ t'i bɔlɔ turu olu fɛ yen k'a fɔ k'i bɛna ninjuga wale ni bamaja wale kɛ walima k'i bɛ olu jamanaw olu dafiri ko olu balimaw n'u sinjiw de ye Amara y'a fɔ a ka dantigɛli fana na falenba minnu bɛna don sɔrɔdasiw ka gun ka olu yɛrɛ fɛ yen san 66 in hukumu kɔnɔna na sa u kɔni ye Mamadu Dumbuya colonel kun tɛ yan a fana kɛra général d'armée sɔrɔdasi misɛn caman Ginekaw fɛ yen u y'olu caman kɛ u ka jalaw yɛlɛ nin waati in na général d'armée o kɔni jala ale ni a nɔfɛmaw n'o ye Dumbuya ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye jalaw sɔrɔ sana yɛlɛ jalaw wɔlɔfɔw fɛ yen min ye Usmane Sonko ye ale bɛ yɛrɛko fɔ la hali bi yɛrɛfɔko min senfɛ sa kalata min kan ka kɛ nin kalo in tile 17 o ɲɛbila baara don kalata in senfɛ n'o ye yɛrɛkofɔ in senfɛ sa a yɛrɛ k'a fɔ ko polisi dɔw k'a fɔ maa dɔw kɔni ye gabakuru kɛru in sa ko o senfɛ sa fɔnkɔɲɔgɔnkɔ kɔni wulila fɔnkɔɲɔgɔnkɔ in senfɛ polisi 2 ko olu ma wuli ka b'u jɔyɔrɔ la sababuya la wa sabula ko a ko k'a bɔra olu la olu de kɔni ka majɛ ko o yera ko la kosɛbɛ Senegal musow fana jiginna kare kɔnɔ k'a yira sa k'a fɔ k'u ka hakɛw u ka jamana sɔrɔw ka se ka lakana min ye Senegal yɛrɛ ka se ka balo a ka halala la ten sa baara minnu bɛ yen ni maaw yɛrɛ bɛ o kɛ u ka se ka u ka tɔnɔ dɔ sɔrɔ k'a dun yanni u saya cɛ Benenkaw fɛ yen minisiri min bɛ camancɛ kalanso kunna sa o y'a yira k'a fɔ ko npogotigi kɔni n'o kɔni bɛ kalan na nin waati in na min ye camancɛ kalanso la sara tɛ olu ye tuguni lycée ni enseignement professionnel public kɔni n'o ye jamana taw ye sa ale ni enseignement mun bɛ kɛ u ka jamana kɔnɔna na n'o bɛ bayɛlɛmaliw ni fɛnw fɔ ko npogotigi b'o la sa ko olu bɛɛ lajɛlen ka kalan ka kɛ fu ye collège fana o fana b'o cogoya kelen in na u y'a yira sa k'a fɔ ko k'a daminɛ san 2010 fo ka na se nin waati ma npogotigini 100 saradala 80 de bɛ kalan bila pewu Benenkaw fɛ yen ka taa fɛn wɛrɛ ɲɛɲini sabula kalan musaka a ka ca kosɛbɛ k'u ye nin kɛ sa yaasa dɔ ka se ka fara musow ka jɔyɔrɔ kan musow ka kalan kan ani musow bɛ se cogo min na ka basigi ni yiriwali baaraw kɛ sigida caman bɛ yen k'olu yɛrɛ tun ye waleya in daminɛ a mɛnna n'o ye commune 20 ɲɔgɔnna ye ko Zenata kɔni k'a fɔra ko jamana fan bɛɛ o de k'a kɛ Ugandakaw ka faaba la n'o ye Kampala ye a yɛrɛ sa k'a fɔ ko tasuma dɔ kɔni ko balila ka wuli tasuma in wulila min fɛ sa maa minnu bɛ n'olu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila nin waati na n'olu bɛ faaba yɛrɛ kɔnɔna na olu kɔni ko kabamɛriw de sanpɛrɛn de kɔni jiginna olu ka yɔrɔ la maa 17 denmisɛnninw na olu fatura ko o kɔni jenina polisilakaw olu ka fɔ la Mozambique olu fana fɛ yen kalata min kɛra octobre kalo tile 9 halisa maaw bannen don dɛ Frelimo no o ye parti politique min bɛ fanga la bi ale kɔni ka sinamatɔnw kɔni wulilen don k'u jɔ
min ye Venancio Moldani ye ale n'a ka maaw u ko ko kalata in kɛra yuruku ni namara damantan ye wari de bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka se ka maaw sangoyi nin waati na ko maa kɔni bɛ bɔ k'a yira k'a fɔ k'i ma jɛn ni jaabi ninnu ye polisilakaw k'olu bɛ ka ba dɛmɛsɛsiri da maaw ka su ani tile maa 11 o de fatura o waleya ninnu senfɛ Mozambikaw olu fɛ yen kalata min ni bɛɛ lajɛlen sigilen don k'a kɔnɔ ɲina ni maaw ɲɛ jɔlen n'a ma n'o ye sini ye o ye lamɛrikaw ka kalata ye Amerikaw kɔni welelen don sini ka taa sa u ta n'u bila kɛ min ye Donald Trump ale ni Kamala Harris ni ɲɔgɔn cɛ n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ fanba kɔni ɲɛsinnen don olu fila ma a yira k'a fɔ keba ko min ye chambre ye n'o o ye chambre min b'olu fɛ n'o ye congrès ye o fana kan ka falen a bɛ fɔ min ma fana ko élection min bɛ tali kɛ u yɛrɛ ka nagakɔrɔ kalataw la olu dɔw fana bɛ a la fo ka taa se Joe Biden ale falenni ma ale ka jɔyɔrɔ minɛli ma ko o b'a la ko n'i y'o bɛɛ ta k'o lajɛ sa Sénat n'a tɔw bɛɛ lajɛlen ko Donald Trump ni Kamala Harris olu ka ɲɔgɔn gun o kɛrɛfɛla la ko élection minnu fana bɛ yen n'o kan ka maakuraw sugandi n'olu ye gouverneur ye référendum ko olu fana bɛ a ko la min ye kɔnɔtiɲɛ ko avortement to ye sa wa o bɛ don ba la wa o tɛ don ba la wa k'o fana bɛ a la lamɛrikaw kɛlen don ka sɛbɛnmisɛn caman labɛn nin kalata in senfɛ maaw jɔyɔrɔ sɛbɛnw tali ale ni kalata yɛrɛ a jamanakuntigi ɲini k'a bɛɛ lajɛlen bɛ a la Kamala Harris ale kɔni de ye nin waati na démocratiw ka musobɔ ye koyi a ye a ka jayɛrɛ laban a y'o kɛ kari tɛmɛnen ko kunun ko min ye Michigankaw fɛ yen ko jama lahawta de bɔra sa ka na a senkɔrɔma don ka na yira k'a fɔ k'u b'a fɛ bi u b'a fɛ sini min ye Kamala Harris ye a yirala sa k'a fɔ ko nin waati laban in kɔni na a yɛrɛ ye ɲininkali kɛ maaw la ye koyi k'a yira k'a fɔ ko u b'ale fɛ wa maaw kɔni u bolo kɔrɔta k'u b'a fɛ a y'a yira sa ko Michigankaw ko aw tɔ tora tile 2 ye sugo min bɛ ni lamɛrikɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ka sugo kɛ n'o ye ka muso ye bi o sigilen don masakɛ fanga bolo kan ko a tile bɛ aw bolo han a lakile b'aw bolo a y'aw jija a ka wuli ka jɔ k'aw k'aw timinanja mɛ n sinsin aw ka yan bi k'an sinsin aw kan sini miirina min bɛ n na ani jɔyɔrɔ min bɛ ni bɛ k'a ɲini Ameriki den bɛɛ lajɛlen ka kunnawolo bɛ sɔrɔ o de la Kamala Harris ye nin fɔ tɛgɛrɛ warawara la k'u fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye ale kɛrɛfɛ sa min ye Michigankaw fanfɛla la k'a fɔ Michigan yɛrɛ sa kɛ ale ni Pennsylvania ani Wisconsin ko olu de kɔni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kalataw la Amerikaw fɛ yen Harris ni ale bɛ k'i jigi da Joe Biden Barack Obama kan sabula o ye jaabi ɲuman sɔrɔ nin dugu ninnu kɔnɔna na san 2008 ani san 2012 Donald Trump k'ale bɛ k'i jigi da a yɛrɛ ka jaabi de kan a ye min sɔrɔ san 2016 ani fana galabu kɛnɛ min b'a ka denmisɛnninw na u kɛlen don ka bɔlɔlɔ siraw minɛ nin waati na kɔni ko min ye Donald Trump ye ko républicain ka cɛbɔ min don k'a kɛlen don ka wuli ka jɔ boloda a nɔfɛmaw Georgikaw fɛ yen a nɔfɛmaw minnu bɛ taa kalata la minnu yɛrɛ kɔni kalata tɛ fɔ maa minnu kɔ fiyewu k'a kɛlen don k'i ɲɛsin olu ma yaasa u bɛ se ka mɔnɛbɔ u yɛrɛ la cogo min na wa k'a ko nin sen k'u kungo don han ale kelen kungo tɛ dɛ k'u bɛɛ de kungo don ale ka se sɔrɔli o y'u bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ ye wa Amara nin y'a kalo kelen mɔgɔ ye kalata daminɛ États-Unis han président yɛrɛ votera a mɛnna awɔ olu ta ɲɛ ka misɛn koyi n'i ti yen yɛrɛ i t'a ɲɛdɔn fiyewu grand électeurs ni ba électeurs ni petit électeurs bɛɛ b'olu bolo yen olu fana yɔrɔw bɛ yɔrɔw la n'olu binna ka ban i garisigɛ bɛ dɔgɔya dɛ sini dɛ Ala k'an tulo don kibaru duman na min ye seba ye Ala k'o se maa min bɛ sigi Amara Amerikaw de ka jamanakuntigi don koyi anw ta tɛ dɛ an ŋaniya b'an kɔnɔ nka an ta tɛ dɛ ni min sigira Amerikaw ka taabolo bɛ yen u ka tabiyaw bɛ yen u ka kow kɛcogow bɛ yen u min bɛ bɛn u fɛ olu bɛ olu fɛ yen min ti bɛn o bɛ yen nka Trump delila ka anw yɛrɛ ladege dɛ an tɛ a banna ale fana ka mɔgɔw taara u ka kuluba koyi o kɛra a fana y'o kɛ an k'o fana fɔ an kelen tɛ han a dɔw ye chaise ni fɛnw bɛɛ kɛ ka yɔrɔ bɛ wo fa bɛ kɛ wo ye n'an bɔra yen Gaza diɲɛ seleke 4 kɛnɛya tɔnba ko a dɔ kɛra ten sa ko denmisɛnninw de bɛ ka fa su ani tile ko diɲɛ k'a lajɛ mago ka don ninnu na koyi u bɛ ka to degun min kɔnɔna na maa tɛ ka gɛrɛ u la maa tɛ ka kuma u fɛ min ye Israɛli sɔrɔdasiw ye olu kɔni bɛ k'u ta kɛ bafa ni kilicɛ ye don o don ko maaw ka hinɛ maaw ka miiri
maaw k'a lajɛ ninnu bɛ se ka bɔ nin dugu in kɔnɔna cogo min ko adamaden ni o de ka fisa ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye diɲɛ seleke naani kɛnɛya tɔnba maaw olu ye nin fɔ o de la sa Russie ale ni Moscou Russie ale ni Chine olu kɔni bɛ ka fɛɛrɛ ɲini yaasa cogoya min na sa olu sen bɛ se ka don kɛlɛ in na banni na koyi min ye Xi Jinping ye ale ni Vladimir Putin k'olu kɛlen ka wuli ka jɔ boloda bi olu bɛ se ka kɛ nin tasuma fagabaga ye cogo min Israel ni Palestine ni ɲɔgɔn cɛ ko fɛɛrɛw b'u bolo u lamɛnnen don fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ wa ko n'u y'u sen don a la fana min ye Américains ye k'olu ka kibaruya sɔrɔ a ko la k'a ka ca Ala fɛ ko min ye kɛlɛ in ye a bɛ duga k'o ka fisa bɛɛ lajɛlen k'i sigilen to ten ka ninnu lajɛ u bɛ k'u si latunu ko n'an y'an sigi Israel bɛ ka baara min kɛ ko Palestine bɛ si latunu ka bɔ diɲɛ dugukolo kan de pewu ko donc ko fo u ka wuli ka jɔ kɛ Russie ni Chine olu bɛ na o wuli ka jɔ o boloda n'an bɔra yen ayiwa kibaruya jatiginjan dɔ tun bɛ yen kunun ko u y'a munumunu bɔlɔlɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ an ka cɛkɔrɔba n'o ye Abdoulaye Wade ye u kun ko k'a fatura Amara ne bɛ bɔ Senegal waati min 2021 don an t'a dɔn 2000 coup d'état kɔni kɔfɛ don Wade kɔrɔkɛ Bara o b'a sen kan hali bi o ka kɔrɔ ni Wade ye Ala kɔni ta ye nin ye nka Wade fana somɔgɔw bɔra ka kuma surɔ k'u bɛ ka mun fɔ bɔlɔlɔ kan ko Wade sara u ye a labɔ yɛrɛ koyi k'a sigi ka photo ta n'a ye k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko a bɛ yen foyi ma kɛ a la kibaruya minnu bɛ ka fɔ olu si tɛ tiɲɛ ye min ye Senegal jamanakuntigi kɔrɔ ye dɔ t'a ka 90 kan dɔ b'a ka 90 kan o ale kɔni bɔgɔ ta yɔrɔ ɲɛna dɛ donc a somaw a n'a kanubaw n'a lafasabaw u bɔra surɔ ka bɔlɔlɔ fa bɛɛ lajɛlen minɛ ko maa minnu ko sa ko cɛkɔrɔba sara k'a ma sa dɛ k'a bɛ balo la a bɛ yen hali bi wa a ka kɛnɛ a nin na fana min ye a n'a nɔfɛmaw ye olu bɔra k'o fɔ tournoi il faut ale bɛ kun cɛ bi ni Ala sɔnna a ma min ye Mali ni Senegal ye olu kan ka kɛ ɲɔgɔn na sisan ale Abdoulaye Wade kelen tɔgɔlandolati kɛnɛ na min bɛ jamana jɔkaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni Mali jɔnjɔn b'ale de bolo yalama an bɛna se k'a ta tako sabanan na wa an ka denmisɛnninw kɔni sen ka di kabini u taara maa si ma bɔgɔdaw tɔ na fɔlɔ bɔko 4 seko 4 1 ani fu siɲɛ 2 min ye 4 ni fu 7 ani 2 bi ta o na kɛ ka match 5nan ye an n'an sigi k'o fana kɔnɔ Ala ka se di an ka kadenw ma hali n'u ma se sɔrɔ Coupe d'Afrique min kɔni bɛ kɛ san wɛrɛ min ye denmisɛnnin minnu si ma san 17 sɔrɔ u na ye o kɛnɛ kan jeu de dames championnat o fana bɛ ka taa Bamakɔ yan ko jɔn bɛna bila Musa Kulubali nɔ na dambɔla wanaw ka bɔ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ maa 24 olu kɔni bɛ jɔnjɔn in nɔfɛ koyi u y'a yira sa ko Bamakɔkaw de ka ca la kosɛbɛ ko kɔni daminɛna jumadon min ye musée national la a bɛ to senna Bamakɔ commune 6 bɛɛ la e bɛ se damusée la de hali ni bɛ se damusée la ninnu ka damu n'an ta tɛ kelen dɛ n k'o f'i ye dɛ n'i taara nin na i ti gagné dɛ i sigilen u bɛ e bɛ pion kelen pousser u b'i ka pion bɛɛ kunu ne ni cɛ bɛ ka jouer ne bɛ fɛ ma ko b'a ma ko ne ka wuli ka bɔ n hali m'an sigi ko ne ka wuli ka bɔ yen ko ne yɛrɛ ti ko ja ko ne tɛ foyi dɔn daminɛ yɛrɛ ne ye pion kelen pe de pousser keba cɛ ye ne ka pion bɛɛ dun ne ko n ko tuma n ka ko ne ka baara cɛ ko ne ka wuli ka bɔ yen ko mɔgɔ wɛrɛ k'a sigi jaw tun ye éliminatoire de ye kana taa dɛ i ti nin danbɔ ɲɛdɔn nin n'an ta in ti kelen an bɛ min kɛ a n'o tɛ kelen dɛ ninnu y'a wanɛw de ye i b'u sigilen y'a kunna heure 5 heure 6 mɔgɔ si tɛ pion pousser u bɛ jateminɛ na u bɛ minute 5 d'e ma e bɛ i hakilila miiriya kɛ i ka se ka bɔ to i tɛ se ka n'i ye kelen pousser dɔrɔn c'est fini pour toi voilà kana taa dɛ i ko fɛn fɛn mana kɛ k'i bɛ f'i ka to o janjo la ni janjo to yen an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn sini ni Ala sɔnna a ma min ye polisi directeur ba ye ale ye laseli dɔ kɛ circulation ko kan ka kɛ ni digitalisation ye o b'an bolo sabula a bɛ ka ye k'a fɔ ko digitalisation ko in fana na ko namara bɛ ka don a la fɛn o fɛn n'i y'a sigi an ka jamana kɔnɔ n'i m'a la kɔlɔsi namara bɛ don a la polisi directeur ale ye video dɔ kɛ nanzarakan na n'Ala sɔnna a ma sini an n'o ta école ta fana kɛra yɔrɔ caman olu mɔgɔw caman fana kumakanw b'an bolo Welesebugukaw b'a la Yanfoyilakaw b'a la min ye Kayikaw ka taa se an ka Bafulabekaw ma olu bɛɛ lajɛlen kumakanw b'an bolo sini an na olu da maaw tulo kan ale ni kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ jamana kɔnɔna na an ka taximan dɔ fana bɛ nin waati in na Manantali
sirako gɛlɛya min manantali ale fana y'o ja ci an ma n'ale fana ye taximan ɲɛnamaba ye an bɛna kuma da fana ma sini ni ala sɔnna ma degun b'u ka sirako la an bɛ radio partenaires bɛɛ lajɛlen fo dugutigi n'o ye Seydou Sangare k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn an bɛ Bayiba fo mairie du district kɔnɔna ka Sori Kɛmɛso fo Maraka Samake k'a fɔ Seydou Kurube Jara an ka foli bɛ s'a ma colonel Sidi Lamine Traoré bamanan ale bɛ Ezo la o ɲɛmaaba y'ale an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka Boyina Babi fo Menakakaw fɛ yen Ibrahima Tunkara n'o ye Bimbatima Tunkara ale bɛ Faransi ka Gawusu Traoré fana fo Faransikaw fɛ Sori Sako ale bɛ Canada Issa Konate États-Unis Likas Dakono ale bɛ Houston min ye Jaba Sidibe ale bɛ Bamako yan an b'a fana fo a bɛ Salakaw ka sigi la colonel Assa Badialo madame le ministre k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn Siriman Bacili monsieur le maire k'a fo ka Bayi Jakite fo Ablaye Ɲagate Madina Jara ale bɛ Atlanta a n'a balimakɛ Sidi Babi o bɛ yan douane na Ibrahima Sako k'ale fo Dakarkaw fɛ ka taa se Papisi Jalo ma Amadou Gassama ale bɛ Bamako domaine na ka Jankuba fo n'o ye Bako ye a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen bureau des enquêtes kɔnɔna douane na an bɛ Raphaël Mungoro fo ka taa se Abdramane Jakite ma o ka ɲɛmaa n'o ye Amadou Sanogo ye k'ale fana fo min ye inspecteur général de douane Amadou Konate k'o fana fo bureau des enquêtes ɲɛmaa ka foli ta ka ɲɛsin ale ma douane kɔnɔna na sa halisa an tɛ ɲinɛ an bɛ Jalo fana fo a n'a ka cɛsiri n'a ka timinandiya kiba min ci Jalo ma a fila dama ta a tɛna ɲa seli ye don o don n'aw bɛ seli kɔni n'an bɔr'o la sa an bɛ taa INPS la an bɛ Moribo Daɲɔn fo ressources humaines k'ale n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo Tata fo fana ale ye anw yɛrɛ ka bolofara INPS ɲɛmaa ye k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn min ye Ousmane Karim Kulubali ye ale ye INPS directeur général ye k'a fana fo wulada in na ta k'o bila yan sa n'ala sɔnna a ma sini ni ala ma ko wɛrɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 anw ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kɛba an balimakɛ dɔ bɛ ko Koweït a ko nin y'a san 7 ye ni an ka kunnafoni tɛ a ti dɔwɛrɛ lamɛn an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn a fana tɔgɔ ye ko Ibrahima Traoré an b'a fɔ an b'a fo kanu na a n'a ɲɔgɔnna caman Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan retraités an ka cɛkɔrɔbaw olu fana bɛ wuli ka jɔ la u kan ka conférence de presse kɛ ni ala sɔnna ma an se dɛmɛ min ye an n'o kɛ u ye yaasa u ka kibaruyaw bɛ se ka se yɔrɔw la cogo min na mɔgɔw ka se k'a faamuya ala ka sini jira an na. Yirimajɔ ATT-Bugu 759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko taare sabula min ye école franco arabu kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛ sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo école fana n'o o ye franco arabu kalan ye k'a daminɛ première année la sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 9,000 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye n'o o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 9,000 ye école franco arabu kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛ ko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la